Kami wagati min a fɔra ko Damiba sɔnna k'a bolo bɔ fanga la, Frange jɛnkulu caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bobo Dioulasso place Tchefo Amuro la. A kɛra nisɔndiyaba dɔn ani yɛlɛ ye. Jigi caman kɔlilalen don fanga kura kan. An ka sécurité côté nan a ka bamba an ka balimaw an faw an bamuso an bɛ sɛgɛn kɔnɔ ne min yɛrɛ lɔ no 18 personnes bɔra Kaya ka na sigi ne fɛ Bobo yan an b'a da Ala n'a kira kama a ka sabari k'an dɛmɛ an ka dugu nin ka ɲasuma a ka sabali yɛrɛ de mu tɛmɛna erreur mu y'o sɔrɔ a ka sabali k'a souligner o erreur kelen kana sɔrɔ bilen sabula munna a kɛra a yɛrɛ ɲana a b'u Burkina dɔn a b'a lɔ an ni Mali le frontière ye a ka banba ni Asimi Goïta o ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ la ni terroriste bɔra Mali ka boli ka don yan an bɛ se ka don o kɔ an b'ale fɛ voilà sinon a kana sigi ka politiciens lamɛn k'a fɔ ka don ne bɔra yan ka don politique ko la ka dugu ni tiɲɛ tugun a ka sɔrɔsiw sigi yɔrɔ min yɛrɛ INATA walayi n'o bɛ INATA an nɔgɔ bɔ no INATA ko la quoi a ka kan yɛrɛ sigi a yɔrɔ la le k'a fɔ sira ka baara mɔgɔ tɛ don INATA mɔgɔ tɛ bɔ hali n'a bɛna kɔgɔ jɔ a ka kɔgɔ jɔ. Ŋunuŋunu caman tun y'a jira ko Damiba ye jamana bila mɔgɔ caman fɛ président kɔrɔ o ma ɲi ka bɔ jamana kɔnɔ ten n'a ni mɔgɔw ma kuma ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Ne fɛ a sababu la nin mɔgɔ caman sara population civile sara armée mɔgɔw fana sara donc fo u ka sɛgɛsɛgɛ ka lɔ olu ka saya nin min nana n'o ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka filɛ sisan nin ne o kan ka sira d'a ma a bɛ dugu nin bila o bɛ sɔrɔ ne o bɛna garder ka min kara min kan ka kara nin o bɛ kara. Damiba kana taa yɔrɔ si Damiba ka to yan faso nin ka basigi a ɲana k'a to Burkina faso yan a k'a ye k'a fɔ ale dɛsɛra baara min na a ɲɔgɔnna si den dɔ le ye o baara kɛ o fana bɛ k'a ma leçon ye. Ni tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Dioulasso.